Assalamualaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ambe ala fo ka ala barkada ala min sɔnna kabira ani lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen na fɛn bɛɛ bɛ k'an lajɛ farafina farajɛla Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka diaspora bɛɛ lajɛlen Facebook kan YouTube sanfɛ Instagram kan fɛn bɛɛ bɛ k'an lajɛ ni waati kɔnɔna na an bɛ aw fo ni wagati foli la aw ka jamanaw kelen na bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na bi an bɛ an ka belebele dɔ fɛ yen nɔ ni y'a tɔgɔ fɔ bi maati a kofɔ maa ye mais min de ye mentigila ye a b'a tɔgɔ n'a jamu fɔ an na n'a sigilen bɛ quartier min na a b'o fɔ an ye an bɛ sɔrɔ ka don an ka jamana kɔnɔ salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa alaikum salam wala nin de ye kisi foli n'i y'a mɛn ko foli foliw ka ca miyanka kan bɛ yen i y'a faamu sɛnɛfɔ kan bɛ yen a tɔgɔ ye di bɔbɔkan bɛ yen bamanankan bɛ yen mais kan min ka bisa foliw la an y'a kala kuranɛ ye min fɔ foli min ka bisa ni foliw bɛɛ ye o de ye salamu alaikum ye kɔrɔ ko kisi bɛ aw kan o de ye kisi foli de ye nin ye o de ka bisa ni foli bɛɛ lajɛlen ye ala k'an bɛɛ sababa ma o la n b'a fɔ bada auzu billahi mina shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin muhammad ibn abdullah alayhi salatu wassalam sizin kɔfɛ ni ala subhanahu wa ta'ala tɔgɔ barikama ye ala min ye ko daminɛ ani ala min ye ko laban ka sɔli ala ka kira muhammadu ka alayhi salatu wassalam ka an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo ka a yɛrɛw fo mali kɔnɔ mali kɔ kan fandan ani faama cɛ ani muso denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba n ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye ka bɛɛ don kira mandonya la ala k'an bɛɛ sawabu ma nin tɛ baasi ye hakilila k'a fɔ i bɔra ka foli di bɛɛ lajɛlen ma i tɔgɔ ni jamu i bɛ quartier min na i bɛ se k'o fɔ lamɛnbaaw. n bɛ se k'o fɔ ne de ye professeur Abubakar Kureshi i y'a faamuya ka bɔ Bamakɔ Yirimajɔ Salifu Keyita ka baloda terrain kɔfɛ ni sera Yirimajɔ sugu miirida la n'i ye ɲininkali kɛ ko Salifu Keyita ka baloda terrain bɛ min yɔrɔ dogolen tɛ Yirimajɔ dugukɔrɔnin na Yirimajɔ miirida miiri ɲɛsin bɛ Yirimajɔ sugu ma ni mɔgɔ min ye ɲininkali kɛ ye ko Salifu Keyita ka baloda terrain bɛɛ b'a yɔrɔ dɔn Yirimajɔ dugukɔrɔnin na n'i sera o dabala ye n'i ye ne Kureshi wele n bɛ mɔgɔ bila k'i kunbɛn walima n'i ye ɲininkali kɛ ye n'i ko dolo karamɔgɔ professeur Abubakar Kureshi i Lafi Kureshi kuranɛ jiginna minnu ka so ni ko kuranɛ jiginna minnu ka so bɛɛ b'o faamu bɛɛ b'a dɔn kira bɔra Kureshiw de la kuranɛ jiginna kira kan Kureshiw de fɛ yen o de la n b'a fɔ n ko kuranɛ jiginna an ka so dɔw yɛrɛ b'a wele ko kuranɛ jiginna minnu ka so dɔw bɛ n wele i Lafi Kureshi dɔw yɛrɛ b'a fɔ ma ala ka Kureshi dɔw ko dolo karamɔgɔ fana tɔgɔ bɛɛ kɔni bɛ ne na Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fandan naani bɛɛ lajɛlen na ni ala ka diɲɛ ye ni n ka doloko siraw ye donc doloko sira ye mun ye o la doloko sira tɛ dɔwɛrɛ ye n y'a fɔ buna adamaden i bɛ don ko o ko la a ɲɛ ɲini fɔlɔ parce que adamadenw bɛ dibila taama de la u bɛ dibila taama na mun na e bɛ baara min na f'i k'a ɲini k'a dɔn ne ka baara ye mun de ye ne ka kan ka muso jumɛn de ta ne man kan ka nin de kɛ wa n ka baara ye mun de ye n ka baara ye sɛnɛ de ye wa n ka baara ye jago de ye wa ou bien n ka baara ye mun de baara ye n ka baara ye feere commerce de ye wa n ka baara ye mun de ye mɔgɔninfin k'a ɲini k'a dɔn quoi yɛrɛkun ɲini ka fisa ni mɔgɔ ɲini ye dɛ est ce que y'a faamuya n'i y'i yɛrɛkun ɲɛ ɲini o ka fisa i ka mɔgɔ wɛrɛ ka ko ɲɛ ɲini o est ce que i kuma faamuya mais mɔgɔ caman bɛ baara la très généralement u yɛrɛ t'a dɔn u bɛ mun de kɛ u t'a dɔn u b'u ko u bɛ t'u ja yɔrɔ min na bon o de kɔnɔnafilibaatɔw caman de bɛ yen e bɛ baara la san joli joli e bolola nafolo t'i sigi i bolola nafolo b'i yɛrɛ kɛ promotion bɛ d'i ma a tɛ kɛ n'i ye wari min sɔrɔ i b'a fɔ tasuma de bɛ don wari la n'i ye wari dɔw sɔrɔ est ce que i kuma faamuya n'o ma ban e t'i dɔwɛrɛ sɔrɔ i ni mɔgɔ mana jɛ ko maa b'i janfa i bɛ ɲɛ mɔgɔ min ma a bɛ k'i jugu ye pourquoi o bɛ se ka kɛ cogo di est ce que i y'i ka doloso lajɛ wa mais est ce que i ka doloso nɔgɔlen tɛ wa dolo t'i dɔwɛrɛ ye o n'i y'a mɛn dolo est ce que i kuma faamuya dolo ye buna adamaden de ye dolo b'i n'a fɔ n'i ko compteur mɔgɔninfin dolo est ce que i y'a fɔ compteur de don bon mais est ce que doloso nɔgɔlen tɛ mais ni doloso nɔgɔra i ka ko caman b'i bloqué dɛ mɔgɔ doloso mana nɔgɔ i garijɛgɛ b'i jɔ mɔgɔw bɛ promesse d'i ma a tɛ kɛ i ni mɔgɔ mana jɛ ko kan a b'i janfa i bolola nafolo tɛ sigi i bolola nafolo b'i yɛrɛkɛ est ce que y'a faamu tous les temps dimi bi i la est ce que i bɛ kuma in faamuya bon donc a lajɛ buna adamaden i doloso lajɛ ta mun de bɛ ne ka ko de la ne bɛ baara la san 20 san joli joli a dɔw bɛ baara kelen na t'u la
mais bɛɛ ka kan k'a ɲini k'a dɔn wajibiyalen don ala kɛra mando silamɛ ɲuman bɛɛ kan bɛɛ k'i dolo ɲɛɲini k'a dɔn ne dolo ye mun de ne ka baara ye mun de ye ne ka kan ka muso finman de ta wa n ka kan ka muso jɛman de ta wa n ka kan ka mun de kɛ dans la vie i ka kan k'o de ɲɛɲini k'o dɔn est ce que y'a faamuya n'o ɲɛdɔnna dɔrɔn o tuma na alhamdulilayi a bɛ n'a fɔ mɔgɔ garijɛgɛ ni mɔgɔ garijɛgɛ ɲɛna i ka ko bɛɛ bɛ ɲɛ ni garijɛgɛ tiɲɛna i ka ko bɛɛ bɛ tiɲɛ ni min farati hali ti taa bɛɛ to mɔlen ma yɔrɔ la dumuni mɔlen walahi i bɛ se yɔrɔ min na dɔrɔn o b'a fɔ ko karisa k'anw dilanna dumuni na tɛgɛ ko ji filɛ nin ye bon o ye garijɛgɛ ba ye ala k'a kisi o ma ala k'a kisi garijɛgɛ ba ma bon mali kɔnɔ mali kɔ kan professeur Kureshi do ala ka Kureshi i lafi Kureshi do n'o ye dula karamɔgɔ ye internationalement Bamakɔ Yirimajɔ dugukɔrɔni Salif Keyita ka ballon de terrain kɔfɛla ni mɔgɔ bɛnna ni sera Yirimajɔ suguda la merida la est ce que y'a faamuya ni ko Salif Keyita ka ballon de terrain bɛɛ b'a yɔrɔ dɔn Yirimajɔ dugukɔrɔ na Salif Keyita ka ballon de o b'a sɔrɔ i sera Yirimajɔ sugu merida la bɛɛ b'a dɔn n'o m'i ja fana i bɛ wele n ka portable numéro la mali kɔnɔ mali kɔ kan 00223 79 16 64 30 79 16 64 30 o ye n yɛrɛ ka poche kɔnɔ numéro ye mali kɔnɔ mali kɔ kan diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen la ni mɔgɔ bɛ ne professeur a tɔgɔ ye Boubacar Kureshi la ala ka Kureshi i lafi Kureshi mɔgɔw ka Kureshi n'ala sɔnna i b'i sɔrɔ ni ala ka diɲɛ ye ala k'an bɛɛ sababa ma mɔgɔw k'u dolo ɲɛɲini u k'a dɔn est ce que ye kuma faamuya n bɛna min fɔ i ɲɛna n bɛna fayida kelen di an lamɛnbaaw ma est ce que ye kuma faamuya parce que n b'a dɔn bi susi bi mɔgɔw kan kɔnɔguwa bi mɔgɔw kan kɔnɔnafili bi mɔgɔw kan mɔgɔw i b'a ye c'est-à-dire mɔgɔw k'u ka ko ɲɛɲini quoi n'u m'u ka ko ɲɛɲini a ma ɲi dɛ parce que i mana ko min daminɛ a daminɛ ka di mais a ti laban mun de la a ti laban mais est ce que doloso nɔgɔlen tɛ mais est ce que doloso nɔgɔlen tɛ ni dolo nɔgɔra i ka ko bɛɛ bi nɔgɔ i ka ko bɛɛ bi tiɲɛ est ce que y'a faamuya wari tɛ sigila i kunna i mana don muso ko min na a daminɛ ka di est ce que y'a fɔ a ti laban n'u m'i ka nafolo tiɲɛ muso i mana don cɛ ko min na a daminɛnin ka di mais a ti laban très généralement bon mun de b'i ka doloso la est ce que i y'i ka doloso lajɛ wa est ce que i y'a consulté wa a b'i n'a fɔ sisan n'i taara docteur mɔgɔ sigilen e b'a la n kɔnɔ bɛ n dimi n kunkolo bɛ n dimi ayiwa nɛriw bɛ n dimi n kan fasa jalen do mais est ce que à temps réel est ce que i taara docteur fɛ yen a ka analyse kɛ k'a dɔn mun de b'i la pali de b'i la wa typhoïde de b'i la wa nɛridimi de b'i la wa bon en tout cas mun de b'i la au juste à temps réel mais ka to i sigila ten ka to miiri ni kɔnɔguwan na dɔw yɛrɛ dalen tɛ ko la hakilina kelen ti dɔw la est ce que i kuma faamuya i bɛ t'o la ten i bɛ t'i yɛrɛ ci karamɔgɔ dɔ tɛgɛ o b'i nɛgɛ k'i ka wari minɛ est ce que y'a faamuya bon n b'o de fɔ kuma bɛɛ karamɔgɔya dɔrɔn tɛ dɛ yɔrɔ mali bɛɛ mali yɛrɛ karamɔgɔ ka ca bi ka sago maliyɛn yɛrɛ kan a ka ca ni bana si ye bi walahi mali karamɔgɔ ka ca bi ka sago maliyɛn yɛrɛ kan n y'o de fɔ n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ka dɔrɔmɛ minɛ k'a dun walahi n'i ma baara kɛ lahara i b'a fɔnɔ janɛmɛ kɔnɔ ne m'a fɔ mɔgɔ bɛ se k'a bɛɛ dilan dɛ ayi mais i jija ne ko mɔgɔ 100 mana don i kan mɔgɔ 60 mago ka dilan ni mɔgɔ 10 don n'i kan mɔgɔ 6 mago ka dilan n'o de fɔ karamɔgɔ ye n ko n b'aw kunna wolo ala ka Kureshi i lafi Kureshi professeur Kureshi do la karamɔgɔ ne y'o de f'u ɲɛna i y'a faamuya karamɔgɔya domaine tɛ dɛ côté o côté i b'a sɔrɔ défaut dɔ b'a la côté o côté défaut dɔ bɛ yen est ce que y'a faamuya mɔgɔninfin ɲuman bɛ yen mɔgɔninfin juguman bɛ yen est ce que i bɛ kuma in faamuya dɔgɔtɔrɔ jugu bɛ yen dɔgɔtɔrɔ ɲuman bɛ yen polisi jugu bɛ yen polisi ɲuman bɛ yen gendarme jugu bɛ yen a ɲuman bɛ yen juge ladiriw bɛ yen hali bi u ma ban o u ma ban a dɔgɔra kɔni mais a ma ban hali bi bon côté o côté la défaut dɔ bɛ côté bɛɛ la karamɔgɔya kɛlɛ tɛ dɛ n'i ye mɔgɔ nɛgɛ i y'i yɛrɛ nɛgɛ n'i ye mɔgɔ janfa walahi i y'i yɛrɛ janfa donc o la mɔgɔninfin i b'i ka yanni i ka ko da mɔgɔ wɛrɛ ta ma i b'a da i yɛrɛ ta fɛ fɔlɔ est ce que ni ne ye ko k'e la sisan a ma bɛn e ma i b'i ko ta i yɛrɛ fɛ e ka ko kɛ n'a ma bɛn ne ma bon e ka ko t'aw ma dɔrɔn imagine toi i yɛrɛ ka imagine dɔrɔn donc o la an ka baaraw kɛ tiɲɛ kan an ka baaraw kɛ ladiriya la est ce que y'a faamuya n'o kɛra an bɛ baraji sɔrɔ parce que mɔgɔ min bɛ se e ma kɔnɔguwan de b'a la souci dɔ de b'a kan difficulté dɔ de b'a kan bon a mago bɛ sarusi dɔ de la bon o sarusi o débloquelen don bon a ka kow daminɛ ka di très généralement a ti laban bon donc n'o tigi ni kɔnɔguwan sera e ma e mana o ka wari minɛ k'i kɔnɔ munumɛnɛ k'i da i ma baara kɛ lahara i b'a fɔnɔ janɛmɛ kɔnɔ wa n'ala ma far'i kan fana
lahara ka jan dɛ hakɛ dɔw ti bila ka lahara kɔnɔ dɛ a dɔw bi bɔ i la diɲɛna yan est ce que i bɛ kuma in faamuya o la an b'a fɔ an lamɛnbaaw ma dolo karamɔgɔ de don n'o ye ne professeur Abubakar Kureshi ye ka bɔ Bamakɔ Yirimajɔ dugukɔrɔ na Salifu Keyita ka baloda terrain kɔfɛ est ce que dɔw ko i Lafi Kureshi dɔw ko Ala ka Kureshi i y'a faamuya i Lafi Kureshi o bɛ kuranɛ kɔnɔ o kɔni tɛ bɔ i kɔnɔ ni Abubakar Kureshi bɔr'i kɔnɔ i Lafi Kureshi kɔni tɛ bɔ e kɔnɔ n balimakɛ n balimamuso Mali kɔnɔ Mali kɔ kan est ce que i ye kuma faamuya o la min na n y'a f'i ye cogo min na adamaden yiri saba bɛ yen mɔgɔninfin k'u hakili t'o la u k'u hakili to yani ka fayda o di maaw ma an bɛ maaw hakili lajigin i ka WhatsApp numéro la donc mɔgɔw bɛ se k'i lasɔrɔ ni numéro minnu ye parce que n'u y'i wele sa i ɲɛ gannen don siga t'a la donc u bɛ se ka WhatsApp kɔnɔ voilà u bɛ don WhatsApp kɔnɔ n'u ye 00223 kɛ o ye Mali indicatif ye donc u bɛ 79 16 64 30 70 ani 9 16 64 16 64 30 n'i ye o composé donc u bɛ se ka vocal ci ma donc après kɔfɛ ni émission banna donc i ni u bɛ baro kɛ donc halisa an b'a yir'u la k'a fɔ an ni professeur min bɛ ɲɔgɔn fɛ professeur min don a tɛ baara kɛ nkalon kan anw bɛ yala san kalo 12 kɔnɔ an bɛ karamɔgɔ tiɲɛtigiw de ɲini mɔgɔw b'an dɔn ni minnu ye kun faya kun muru an mago bɛ olu de la an mago tɛ mori la ko nafolo b'a bolo an mago tɛ mori la ko miliyari b'a bolo an mago bɛ mori tiɲɛtigiw de la minnu mana bolo si yɔrɔ min ala bɛ sɔn tile bɛ bɔ yen o de kama bi an wulila ka se an ka morikɛ ma a sɔrɔli yɛrɛ gɛlɛyara an bolo dɔɔnin koyi donc mais ala y'a latigɛ ni ala bɛ diɲɛ latigɛ ko ko la o tɛ tiɲɛ lamɛnbaaw bɛ farafinna u bɛ farajɛla u bɛ Asie u bɛ Europe u bɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ donc fayda mɔgɔw ni fɛnw tɔɔrɔ la bi u sɛgɛnna gɛlɛya bɛ an kan bi i bɛ min dun bi dɔw taamatɔla yɛrɛ bɛ sa u yɛrɛ ma hami fɛ dɔw yɛrɛ fo ka taa ala ni hami fɛ fo ka taa dɔw kɔnɔ guamɛ k'u kunsigi jɛ a bɛ fɔ ko ye cɛkɔrɔba ye dɔw kɛra hali zon ye zon kɔni tɛ ka sɔrɔ zon tun tɛ voilà donc an b'a fɛ ka fayida gɛlɛn kelen di mɔgɔw ma n'u y'a kɛ jaabi sɔrɔ fayida mun n'ala sɔnna i k'o ɲininkali diyara n ye ni diɲɛlatigɛ ye ɲɔgɔn dɛmɛ de ye i y'a faamuya n'an hinɛna ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn mago dilan an ka magari ɲɔgɔn na an ka kɛ laadiri ye an ni ɲɔgɔn cɛ n'o kɛra an ka dugawu bɛ minɛ n'o kɛra jamana in bɛ diya n'o kɛra ni ŋaniyaw ɲɛna ka hinɛ ɲɔgɔn na ka kɛ laadiri ye an ni ɲɔgɔn cɛ o tuma na n'o kɛra an ka ɲinifɛn o bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye mɛ n'an ko an tɛ hinɛ ɲɔgɔn na dun n'an ko an ka ɲɔgɔn mago sa dun n'an ko an ka ɲɔgɔn nɛgɛ bulɔku ka dun karamɔgɔkɛ o ka gɛlɛ dɛ ala b'o fɔ kuranɛ kɔnɔ an ye o i y'a faamuya ala subahana wa taala ko kuran ba in kɔnɔ a ko inna allaha dɔnnibaw tulo b'a la inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan sarakallahu alazim ako nga jɔnw ne aw yamaruya ni ɲumanya ani tilennenya ani laadiriya ani aw ka hinɛ ɲɔgɔn na mais n'a ko a tɛ hinɛ ɲɔgɔn na dun n'a ko a tɛ magari ɲɔgɔn na dun o tuma na aw bɛna ɲɔgɔn jira ka du wa aw bɛna ɲɔgɔn ta tiɲɛ wa n'o kɛra ala ka halaki ala ka dɛmɛ tɛna bilen o tuma an ka baara kɛ laadiriya kɔnɔ an k'a kɛ mɔgɔ dɔ tɛ silamɛ hɔrɔn don dɛ i y'a faamuya o tuma an ka mɔgɔw ɲɛji cɛ dɔnni na est ce que i y'a faamuya n y'o de fɔ o ala karamɔgɔkɛ dɔnnikɛla ka ca a dɔnbaa ma ca furabɔla ka ca a dɔnbaa ma ca furafeerela ni furadɔnna o tɛ kelen ye furabɔla ani furadɔnna kelen tɛ ala k'a kelen ɲuman di an ma o tuma na donc o la ni mɔgɔ min bɛ fɛ garijɛgɛ ka saniya tous les temps a y'a hakili to ŋunjɛ ladɔn na ŋunjɛ ladɔn ani ŋunjɛ feere est ce que i y'a faamuya ani zaban ladɔn est ce que i bɛ kuma in faamuya ani mangoro ladɔn est ce que i y'a faamuya wa ŋunjɛ ladɔn ŋunjɛ feere est ce que i bɛ kuma faamu a filanan zaban ladɔn ani mangoro ladɔn mɔgɔ min bɛ fɛ i ka cɛw dan garijɛgɛ ka foni est ce que kuma faamuya a y'a hakili to na n'ala sɔnna ma ni mɔgɔ min ye nin sɔrɔ k'a susu ani barakandi wo est ce que kuma faamuya ayiwa n'i y'o kɛ walima i y'a ni a tɔgɔ ye barakandi di susu wo est ce que y'a faamuya k'a wusulan tila fila ye parfɛn dɔw wele ko nabila isufu ka parfɛn k'o dɔ k'a la n'ala sɔnna ma ka dɔ k'i koliji la n'ala sɔnna ma i garijɛgɛ bi ko k'a saniya
ala b'o kɛ siga foyi t'o la n y'o kɛ cadeau ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan fandan ani faama bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ dɛmɛ n'o ye i y'a faamuya bi don yɛrɛ barika bonya kosɔn i y'a faamuya wa o de la n ala ka nin kuranɛ haya ba in ta parce que ala ko ayi an yamariya ni ɲumanya o de inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan sadakallahu al azim dɔnnibaw kulo b'a la ni a yamariya ni ɲumanya a ka tile ani ɲɔgɔn cɛ a ka kɛ laadiri ye ani ɲɔgɔn cɛ a ka hinɛ ani ɲɔgɔn cɛ wala kuma bi yan de ni ŋaniyaw ɲɛna baara bɛɛ bi ɲɛ mais ni ŋaniyaw tiɲɛna baara bi tiɲɛ ni a kɛra hɔrɔngoloya ye est-ce que y'a faamuya fa karisa n tigɛr'i la ala kana jɛ bamananw ko ten kana bɔ dɔn na o ka fisa ni dɔnkɛlankolonkɛ ye kuma bɛɛ mana fɔ kama parce que bamanankan don dɛ n'i k'i kelen b'a bɛɛ fɔ i kelen b'a bɛɛ tiɲɛ wa n'i kelen k'i b'a bɛɛ dɔn i kelen b'a bɛɛ tiɲɛ n'i k'i b'i farikolo yɔrɔ bɛɛ tɔgɔ fɔ n'i m'i fari t'i laban mi yɔrɔ dɔ nini est-ce que i bɛ kuma in faamuya o tuma na n'ala sɔnna mɔgɔninfinw k'u dolo ɲɛɲini u k'a dɔn n'i dolo nɔgɔra a bɛna ni ko dama damani ye o de ye mɔgɔw bɛ promosi ta e ye a ti kɛ i b'a ye i ka kow daminɛ ka di est-ce que i bɛ kuma in faamuya mais a ti laban t'a la n'i dolo nɔgɔra dɔrɔn ale juguya bi don ye fadenw b'i kɔ juguyaw la juguya b'i sɔrɔ dolo nɔgɔlen de b'a kɛ o kuma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ k'i hakili to o yɔrɔ la kana sɔn i dolo ka nɔgɔ sisan ni i ka baara ɲini k'a dɔn ɲininkali min bɛ an fɛ sisan mɔgɔ min bɛ jamana kɔ kan n'o tigi bɛ fɛ k'a dolo lajɛ parce que i b'a sɔrɔ dɔw bɛ jamana kɔ kan hali u dala dumuni kuma la o t'a sɔrɔ n b'o ye bon u bɔra yan don min na u ma dolo lajɛ u taara don min na fana ka taa se Europe ou bien Afrique fan wɛrɛw fɛ i b'a sɔrɔ u m'u ka dolo lajɛ mais ni mɔgɔ ye e wele sisan k'i k'a ka dolo lajɛ k'i to yan nɔ e b'o kɛ wa hali n'i ye ne wele k'i to ko o ye dugu dɛ o ye dugu dɔ ye n'i ye ne wele k'i to dugukolo taa sara la ni ɲɛ b'i la ni ɲɛ t'i la e dan ye dɔrɔn k'i tɔgɔ di k'i ba tɔgɔ di a banna ni mɔgɔ b'o dɔrɔn de la sinon b'a fɔ ko wolodongo ayi non a ma bɛnso la o yɔrɔ ye parce que dɔw b'a ko n'i wolola don dolojuguninw na i t'i hɛrɛ sɔrɔ bon ni kɔni bon n t'a dɔn ala ka faamu da an ma quoi bon mɔgɔ min yɛrɛ wolola est-ce que y'a faamuya wolosɛbɛn di mɔgɔ min na mɔgɔ min t'a ka wolosɛbɛn yɛrɛ ma dilan mɔgɔ min na bon an k'a lajɛ quoi ne ko k'o k'a wolodon fɔ i bɛ taa sɔrɔ bon k'o t'i hɛrɛ sɔrɔ karamɔgɔkɛ mɔgɔ ka k'o ɲini k'a faamu sa mɔgɔ bɛ kana sɔn dolo de ka nɔgɔ i tɔgɔ ka dɔn i surnom yɛrɛ min o ka dɔn dɔrɔn i tɔgɔ n'i ba tɔgɔ dɔrɔn a banna n'o dɔnna dɔrɔn a banna problème foyi t'a la est-ce que y'a fɔ ne b'i ka dolo lajɛ k'i ka kibaruya fɔ i ɲɛna mun de bɛ e ka au juste ni i ɲɛ tɛ i bɛ Mali kɔnɔ i bɛ Mali kɔ kan i kɛra diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ hali n'i bɛ dugukolo ta sara la n'i y'i tɔgɔ fɔ k'i ba tɔgɔ fɔ souci min b'i kan difficulté min b'i kan laɲini min b'i kan i t'a fɔ ne ye dɛ ne yɛrɛ de b'a fɔ e ye k'a fɔ nin de b'i kan mais minnu u tulo bɛ n kan na ni tiɲɛ don u kɛ n wele kɛ ni nkalon don ni tiɲɛ don ne min ko pied tɛ o kɛ n wele kɛ n'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ yen k'i delila ka min kɛ fɛ n'a ma ɲɛ n'i ye sutura ala ka danga b'i kan parce que ne y'o de fɔ ala ye ne ko ala mɔgɔ ka sababu tɛ n bolo hali ni silamɛ de don ala kan'a ɲɛ danga ala kafiri n'a ka sababu bɛ n bolo ala k'a ɲɛ danga est-ce que i bɛ kuma in faamuya mɔgɔ tɛ se ka bɛɛ mago dilan dɛ ala yɛrɛ ma bɛɛ mago dilan wa bɛɛ ma da ala la wa bɛɛ ma k'ala fɛ mais a y'a ka kow ɲɛɲini i bɛna don baara min na a ɲɛɲini n ka baara ye mun de ye mun de la n bolola nafolo tɛ sigi n balimamuso mun na i mana don cɛko min na est-ce que i ye kuma faamuya mun de la a ko tɛ laban parce que mɔgɔ ka dolo mana nɔgɔ dɔrɔn o y'i ka garijɛgɛ nɔgɔli ye a bɛ don i ka cɛkow la a bɛ don i ka wariw la i b'i ka wariw ta k'a yɛrɛ kɛ i n'a fɔ tasuma bɛ k'a jeni i yɛrɛ t'a dɔn i ka wari bɛ taa wo min kɔnɔ i ni mɔgɔ mana jɛ ko k'a b'i janfa i mana ɲɛ mɔgɔ min ma a bɛ tila ka kɛ e yɛrɛ jugu ye est-ce que i ye kuma faamuya i mana ko min daminɛ a daminɛ ka di mais laban t'a la mais a ɲɛɲini k'a dɔn n'o tɛ dɔw b'a ɲɛɲini dɛ mais dɔw ni a tiɲɛtigiw de tɛ bɛn sinon dɔw b'a ɲɛɲini dɛ wala dɔ bɛ ɲɛna dɔ bɛ ɲɛ kɛlɛkaw fana na dɛ an ka tiɲɛ fɔ n'a fɔra ko sogo fasalen don muru maa tigɛ o yɛrɛ da fasalen don o kuma na donc o kuma n'a kɔrɔ don quoi est-ce que i bɛ kuma in faamuya dɔw b'a ɲɛɲini très généralement mais tiɲɛ yɛrɛ la dɔw de ta a ɲɛɲini a ɲɛ bɛ ɲini yɔrɔ min na karamɔgɔkɛ n'i ma don ala m'i bɛn n'o ye dun hali n'i ye miliyari di o bɛ mun ɲɛ o tɛ foyi ɲɛ o mais i bɛna ɲɛɲini yɔrɔ dɔw la i bɛ taa sɔrɔ hali i tɛ wariba bɔ alihamudulilayi
n'ala ye barika don ko nin na a bɛ kɛ koba ye ni barika bɔra koba la a bɛ kɛ koba langolo ye est-ce que i bɛ kuma in faamuya donc mɔgɔ bɛɛ k'i ka ko de ɲɛɲini i dolo ɲɛɲini k'a dɔn est-ce que a faamu ne ka kan ka baara jumɛn ne kɛ ne cɛ ye cɛ finman de ye wa jɛman don wa jamanjan don wa suruman don wa i kɛ bɛ ko min na nin de ye n ka baara ye wa sɛnɛ wa commerce wa est-ce que a faamuya a tɔgɔ ye di sabara feere wa a tɔgɔ ye di chose di dugukolo bagan mara wa nin bɛɛ bɛ mɔgɔ ka dolo la n'u jɔ dɛ wolodon dɛ ne ko wolodon mɔgɔ min wolola est-ce que a faamuya wolosɛbɛn tɛ maa min na walima dɔw yɛrɛ bɛ fɛn waati min o y'a sɔrɔ wolosɛbɛn ko kuma tɛ yen a dɔw somɔgɔw t'o dɔn dolo mɔgɔ bɛ dɔrɔn i tɔgɔ est-ce que a faamuya ani i yɛrɛ ba tɔgɔ a mɔgɔ bɛ yen de la n'i tɔgɔ dɔnna k'i ba tɔgɔ dɔn a banna o ti dɔwɛrɛ ye o lahara dɔ don ala ti maa si wele i fa tɔgɔ la ala bi bɛɛ de wele i ba tɔgɔ la sutura kama est-ce que a faamuya ala ti maa si wele personne a ye dɔnnibaa bɛɛ ɲininka i lafi Kuresi de y'a fɔ ala ka Kuresi est-ce que a faamuya ne de y'a fɔ ala ti maa si wele i fa tɔgɔ la a bi bɛɛ de wele i ba tɔgɔ la o ye sutura de kama ye parce que munna ala b'an sutura est-ce que a faamuya parce que i bɛ taa sɔrɔ den dɔ bɛ e fɛ yen ɲaami den don den dɔ bɛ e fɛ yen est-ce que a faamuya a ko ka ca i den tɛ mais a bɛ wele e jamu na mais furu kama ani furu sutura kama a bɛ sutura o kama ɔ n'ala ko k'a bɛna taa bɛɛ wele i fa tɔgɔ la karamɔgɔkɛ o ye maloba ye koyi o tuma na donc y'a ye sa o i yɛrɛ tɔgɔ n'i ba tɔgɔ dɔrɔn an mago b'o de la est-ce que y'a fɔ wala hali n'i bɛ wele i bamananya tɔgɔ de la o di ka na i ba tɔgɔ hali ni bamanan tɔgɔ de d'a ma kan n galena ala la e yɛrɛ t'i ka problème fɔ ne ye est-ce que y'a faamuya dolo filɛ wari kɔni condition b'o la ɔ nka n t'o fɔ a tɔgɔ di wala ni mɔgɔ min ye n wele n b'o condition f'i ye n'i bɛ s'o la problème t'a la n b'i dolo lajɛ i b'i diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ka i ka kibaruya d'i ma i sigilen est-ce que y'a faamuya o sirilen tɛ k'i bɛna ne fɛ yan aw sirilen t'o la i bɛ mɔgɔ dolo ko k'a jɛ k'a to Europe k'a to New York est-ce que y'a faamu New York k'a to diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i b'a dolo so ko k'a jɛ n'aw bɛnn'a kan karamɔgɔkɛ a b'a garijɛgɛ sɔrɔ a ka wari bi basigi a mana don ko min na a bɛ laban est-ce que y'a faamuya mais n'o ma kɛ karamɔgɔkɛ n'i dolo so nɔgɔra i ka ko bɛɛ bɛ tiɲɛ i bɛ énervé i yɛrɛ ma ni mɔgɔ ye promesse d'i ma a tɛ kɛ i bɛ découragé i yɛrɛ ma i b'a ye i ka ko daminɛninw ka di très généralement mais a tɛ laban est-ce que i ye kuma faamuya donc dolo so nɔgɔlen a y'a ka hakili to a dolo la kosɛbɛ n'i ɲinɛna nin kɔ ko c'est pas vrai mori bluffeurs y'an tɔɔrɔ ce sont les histoires c'est un publicité ne m'a fɔ ko bɛɛ tɛ tiɲɛ mais ko bɛɛ fana lankolon tɛ yen dɛ ala tɛ se k'a bɛɛ di maa kelen ma o ala ye bɛɛ sɔn i ka sɔnda la hali ala ma ala y'a est ce que ala tun bɛ se k'an bɛɛ kɛ fɛn ɲɔgɔn fɛ mais mun na ala m'o kɛ est ce que i ye kuma faamuya yaya ala tun bɛ se k'o kɛ o e woro ne woro salenba fila filenba fila tɛ biri ɲɔgɔn dara koyi o tuma na ne m'a fɔ n bɛ se ka bɛɛ mago dilan dɛ mais ne yɛrɛ de ko ala ma ala n'i ye mɔgɔ mɔgɔ ka dolo dɔn o tigi ka garijɛgɛ bɛ jiri la mun de y'a ka garijɛgɛ mun de y'a ka ko bloqué est-ce que mun de ye gɛlɛya don a ka ko la mun de y'a ka juguya don a nɔfɛ baso la wa faso la wa est-ce que y'a fɔ teri sira la wa jɛɲɔgɔn sira la wa dolo yɛrɛ b'e guider dolo b'o f'e ye ɔ dolo bɛna yir'e la a ka kan ka mun de saraka bɔ a ka saraka ye mun ye a ka yiri ye mun ye est-ce que y'a faamuya a ka kan ka mun de baara kɛ dans la vie dolo yɛrɛ b'o fɔ e ye i b'o fɔ a tigi ye a bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la o sirilen tɛ k'o tigi kana n'an bɛn'a ka dɔrɔn dolo filɛ sara ye condition b'a dan na est-ce que n'i y'o condition bɔ a sara problème t'a la n'ala sɔnna ma an b'i ka doloso lajɛ i bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ mali kɔnɔ mali kɔ kan fantan ni faama cɛ ni muso an b'i ka kibaruya ɲɛ f'i ɲɛna ala sago i sago ayiwa hakilila k'a fɔ halisa an bɛ ka taa hukumu min kɔnɔna na donc o de ye bana ye bana kelen bɛ ka hadamadenw sɛgɛn bi kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnya la cɛya bana alhamdulilahi rabbil alamin i y'a fɔ cogo min na mɔgɔ caman m'an wele nin na bi nin problème bi mɔgɔw ka bi a gɛlɛya bi cɛw ka bi musobakɔrɔ fila dilan kan a ka gɛlɛn dɛ i da min muso kɛrɛfɛ i tɛ se ka foyi kɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen éjaculation précoce bɛ olu la n'u sera muso ma dɔrɔn cɛ kɔp u bɛ verser o bɛ yen n'u sera muso ma dɔrɔn dɔw bɛ yen 5 minutes dɔw bɛ yen 50 minutes o y'u rapidement u bɛ teliya dɔw yɛrɛ ta ka dɔgɔ k'a surunya k'a bonya k'a jɛɲɛ bɛɛ de tɛ se o de la
ngo bere ti so de la est ce que kuma fa ala ma waso taw nya ka minu yo kulu bengana ni tinya do ni ngalondo e do ka telephone ci ma yake est ce afa nyo de fo ni ne sutura ala ka danga bi kan ni mo ambi je tinya ka ambi fara tinya ka na ka di ake na ka di ka toy nti neken ti musalaka ese afami itina foi dena makomi ntena bulu no de fo yani ki bulu ni nyata nyeshi mama ki bo ke fe mumbe yere la ala barkala hina ti nyere la wa makar te nyere la ala fo fendi warti ma do be nyere bulu ala barkala e ne be ne ka mungama ne ti ne ka ne bi nga wulibal de fiye na kadi ka ke na kadi ka toy sana na kolona nyigile zoroy e tina jiliba so ma wera tina son ngalo mi dade aha donc mo wat se ka doni don ko yere kono naka fili ne ma fo ma kele mi sa bela de ayi kuma ka gele fo tugo de be kuma na kuma ni fili ti ban mais très généralement ni yere yi ka ko nyedon e bi tama ko nyedon est-ce que kuma famia ni yi ka ko nyedon mo da nyo de fo mo da kan ti nyogombolo mais mo ka sabu ye nyogombolo mɔgɔ dagan ti ɲɔgɔn bolo dɛ mais mɔgɔ ka sabu ye ɲɔgɔn bolo o tiɲɛ de ye dɛ voilà est-ce que kuma faamuya i bi jɔ tunin dɔ la i siri fo b'a la sabu fo alijanna sabu fo jahannama gɛlɛya n'a sababu nɔgɔya n'a sababu kuma bɛ faamu o kuma minnu ta ye o ye n'o dɔrula bɛ olu la est-ce que a faamu muskila bɛ o minnu na kurisi jala kuwati ninnu est-ce que a tubabu ko impuissance minnu ta ka dɔgɔ walima minnu ta ka suri bɛ fɛ a ka bonya ka jɛɲɛ nga an t'olu bara ci i y'a faamuya n'i ye n wele n'ala sɔnna walima i nana n ka wasabu kɔnɔ n'ala sɔnna n'an bɛnn'a kan problème t'a la i y'a faamuya wa n'an bɛnn'a kan problème foyi t'a la walima mɔgɔ min bɛ yen e ye siɲɛ kelen sɔrɔ n'o tɛ dɔw bɛ yen olu bɛ fɛ u ka siɲɛ tan kɛ su kɔnɔ nka mais u mana siɲɛ kelen kɛ dɔrɔn olu tɛ se ka foyi kɛ bilen est ce que i y'a faamuya dɔw yɛrɛ bɛ gɛrɛ muso la karamɔgɔkɛ jakuma tɛ se ka ɲinɛ minɛ finikolon sulen don ji la alimiti kisɛ jalen don o bɛ caroni kɛ cogo di o berengeli no ta alimiti kise na kai alimiti kise kile ngabi kungo be jeni mais ni ya ye sabapa karawoke vraiment ka gelene e cheka yi ka bui ka ja ni ya kene manaye na sogono na karawoke muso bakoro fladlanga o kuma ite waldem la ka tu kaso ay wala ka mbe sababa ma ala ka kili mandama o na lo sono we che tu honyin ngal wara dikala bismillah aywa hakila ka fo mo wi famia soro klanta famvela la parce que ale de kelime ka problème baw di créer o ko fe problème wɛrɛ bɛ yen o fana kelen bɛ ka furu caman sabi muso bɛ furu ka na san 1 san 2 san 4 san 5 denko bɛ gɛlɛya yala i bɛ se k'a dɔn fɔ denko in kan wa bon très généralement n'an y'a jateminɛ dɔ ye bana ye dɔ ye kunnafɛn ye mais bi u b'a bɛɛ bugɔ k'a bɛɛ gosi ka don ɲɔgɔn na bi n'u m'a fɔ jinɛ soloma nin b'i kɔ dɛ u n'a fɔ jinɛ bɔrɛ b'i kɔ dɛ jinɛ tanba b'i kɔ dɛ jinɛ kaba b'i kɔ dɛ est ce que y'a faamuya n m'a fɔ jinɛ ko tɛ tiɲɛ ye jinɛ ko ye tiɲɛ ye est ce que y'a faamuya ala ma jinɛ ni adamaden da foyi kama ko a kɛ ne batu jinɛ ko ye tiɲɛ ye dɛ ni mɔgɔ min ko jinɛ ko tɛ tiɲɛ ye o yɛrɛ de tɛ tiɲɛ ye mais bana dɔw bɛ yen an b'olu bila jinɛ ko kan walima bana dɔw bɛ yen an b'o bila dabali kan très généralement olu tɛ tiɲɛ ye i n'a fɔ an k'a jateminɛ sisan denko bana a caman bɛ yen i n'a fɔ nɛminɛpo bi mɔgɔw la dɔw ko gange kɔnɔdimi mais nɛminɛpo ye marakakan de ye marakakan na nɛminɛpo mɔgɔtigininw ka bana walima finitigininw ka bana tɛnɛ généralement mais kuma sanfɛla o ye infection o ye tubabukan ye infection parce que munna infection ninnu o de bɛna ni denko gɛlɛya ninnu ye très généralement est-ce que y'a faamuya o caman de bɛna ni denko gɛlɛya ninnu ye quoi bon parce que infection bɛ sɔrɔ mun de fɛ olu bɛ sɔrɔ microbe de fɛ a ka ɲɔgɔn ka finiw don i n'a fɔ ɲɛgɛn public ninnu o n'a ɲɔgɔnnaw o y'a sɔrɔ cogo dɔ ye walima cɛ ni muso ka jɛ ɲɔgɔn fɛ o y'a sɔrɔ cogo dɔ ye walima ji salite ninnu bon ji minnu nɔgɔlen don en tout cas ale bɛ sɔrɔ microbe banaw de fɛ est-ce que i bɛ kuma in faamuya donc o de bɛ wele kuma dugumana o ye nɛminɛpo ye mais a sanfɛla o ye infection est-ce que kuma faamuya bon o de bi mɔgɔ caman na bi bon ni infection y'i minɛ a bɛ mun kɛ est-ce que y'a faamuya a b'i ka trompe bouger est-ce que y'a faamuya a bɛ fibrome bila i kɔnɔ trompe ye 2 de ye est-ce que kuma faamuya donc o la a bɛ na ni trompe bougeli ye a bɛ na ni fibrome ye donc ko kɔlɔlɔ caman b'a nɔfɛ a bɛ na ni denko gɛlɛyali ye n'i bɛna a tɔgɔ ye di ni dɔw bɛna koli sɔrɔ i b'a sɔrɔ o kɔnɔ b'u dimi barakɔrɔla la dɔw yɛrɛ ka koli bɛ tigɛ o la est-ce que y'a faamuya bon
infection bana caman bi mɔgɔw la bi caman bɛ ka t'o kɛ dɛ jinɛ 7 b'i nɔfɛ dɛ est ce que y'a faamuya dabali de b'i la dɛ u y'i genge zirasiw na dɛ u y'i dabali falen dɔrɔn na dɛ bon k'a sɔrɔ c'est pas vrai bana de b'i la n'i y'a fura di mɔgɔ ma ni ala ka diɲɛ ye est ce que y'a faamuya kuru in b'i yɛlɛ a kɔnɔ walima i ka taa docteur fɛ yen u b'a opérer ka kuru b'i kɔnɔ i b'i den sɔrɔ est ce que y'a faamuya n bɛ n'i place do dɛ est ce que y'a faamuya fura dɔw ye dɔgɔtɔrɔ fura ye o bɛ yen fura dɔw fana bɛ yen o ye bamanan o ye an ka laadara fura olu fana bɛ yen est ce que parce que n'an bɛ kuma an ka kuma ni tiɲɛ ye o de bɛ laban est ce que y'a faamuya bon o bana bɛ caman de la bi infection de bɛ na ni microbe ninnu ye est ce que y'a faamuya hali aw ka ɲɔgɔn ka finiw don a ka ko fu kelen na walima ɲɛgɛn public ninnu walima ji salite ninnu bon en tout cas ale bana bɛ sɔrɔ microbe banaw de fɛ docteur kulo b'a la est ce que bɛ kuma in faamuya o de très généralement a bɛ na ni denko gɛlɛya ye a bɛ na ni trompe bougeli ye est ce que y'a faamuya a bɛ na fibrome bila i kɔnɔ ni infection n'a kɔgɔra muso la ni cɛ ko a bɛ s'a ma sunan ni farida la a bɛ digi a la rapport sexuel siraw kan ni k'i bɛ se muso ma dɔrɔn a bɛ digi a tigi la bon ne dun b'a furakɛ dɔrɔn ne bɛ traitement complet de kɛ ne b'i ni muso bɛɛ de furakɛ est ce que bɛ kuma in faamuya parce que ale bana in microbe banaw de don ale bɛ sɔrɔ microbe de fɛ hali ni fɔra mɔgɔ min kɔ ɲɛgɛn na n'a b'o tigi la ɲɛgɛn public ninnu na hali i ka sokɔnɔ ɲɛgɛn ni public don n'a bana bɛ mɔgɔ min na a b'a yɛlɛmɛ bana min bɛ sɔrɔ microbe banaw fɛ o de ye infection an b'o de wele ko nɛminɛpo dɔw ko gange kɔnɔdimi o n'a ɲɔgɔnnaw donc n'a b'i la a bɛna i ka denko gɛlɛya est ce que y'a faamuya donc perte blanche ji caman bɔ o bɛ bila i la bon a bɛ cɛ yɛrɛ dɔw ka cɛya dɔgɔya k'a surunya n'i m'a furakɛ dɛ o de la n'i b'a furakɛ dɔrɔn i b'a traitement complet de kɛ hali ni muso naani b'a tigi kun i b'a bɛɛ de furakɛ mais n'i ye kelen furakɛ ka kelen to yen a bana microbe ma faga dɛ donc i b'a microbe est ce que y'a faamuya ne kɔni y'i yɛrɛ furakɛ ka muso to yen walima e ye muso furakɛ k'i yɛrɛ to yen siga t'a la a bana microbe ma faga bana minnu bɛ sɔrɔ microbe banaw fɛ donc o de ye infection ye nɛminɛpo ye est ce que y'a faamuya gange kɔnɔdimiw bon o ninnu n'a ɲɔgɔnnaw y'a faamuya n'ala sɔnna o furaw labɛnlen don ni ala sɔnna ma bana bɛ mɔgɔ minnu na n'an bɛn'a kan ni ala ka diɲɛ ye est ce que ye kuma faamuya problème t'a la ala de bɛ kɛnɛyali kɛ o nka i yɛrɛ ka wuli ka dɔ kɛ dɛ est ce que ye kuma faamuya bɛɛ k'i cɛsiri i k'i ka ko ɲɛɲini mali kɔnɔ mali kɔ kan fandan ani faama kan'a fɔ ne sɛgɛnna ne ye ko caman kɛ tiɲɛ don dɔnnikɛla ka ca mais ma se dɔnnikɛla bɛɛ ma dɛ est ce que ye kuma faamuya a ye wuli a ka sababu ɲini a ye wuli a k'a ka banaw feere i y'a faamuya n'i ma wuli ka sababu ɲini sababu de bɛ e ɲini wa e ka t'i jɔ bada la sisan est ce que y'a faamuya e k'a fɔ baji ma nango dɛ e k'a fɔ baji ma nango ayi e de bɛ don baji la k'i ko est ce que y'a faamuya wala n y'o de fɔ mɔgɔ dangan tɛ ɲɔgɔn bolo mais mɔgɔ ka sababu bɛ ɲɔgɔn bolo dɛ an badenw k'u hakili to nin yɔrɔ la ala k'an bɛ sababa ma ɲininkali wɛrɛ b'i bolo an ka ɲininkali laban donc i ka baarakɛ heure ani i tɛ baara kɛ don mun ni don mun i bɛ se k'olu fɔ an ye n'ala ka diɲɛ ye ne bɛ baara kɛ don o don ni ala sɔnna a ma inshallah fo ni sɛgɛnna ni sɛgɛnna yɔrɔ min na n b'a bila ye n'o tɛ ne b'a kɛ don o don k'a daminɛ heure jumɛn ka taa est ce que y'a faamuya k'a minɛ inshallah sɔgɔmada 8h fo ka taa se 0h ma n bɛ baara kɛ ni ala ka diɲɛ fo ni sɛgɛnna yɔrɔ min na ni kɔni sɛgɛnna n'i ye n wele tante parce que ɲɛ b'a la lisiw de b'a la mali kɔnɔ mali kɔ kan est ce que kuma faamuya turuturu ko de don dɔw ta ye k'u ka dolo lajɛ k'u ka garijɛgɛ ko lajɛ k'u ka furuko bon tu vois dɔw ta ye kunnafɛn bi dɔw la o n'a ɲɔgɔnnaw dɔw ta ye banako ye est ce que kuma faamuya bon donc o la n'i y'i tɔgɔ di k'i ba tɔgɔ di donc o la o tuma na n ka dolo filɛ sara n'i y'o sara problème t'a la donc n b'i tɔgɔ don lisi la o tuma na k'i ka kibaruya lajɛ i bɛ mali kɔnɔ o i bɛ mali kɔ kan o i bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la i y'a faamuya i lafi kureshi ala ka kureshi professeur abubakar kureshi donc n b'i ka kibaruya ɲɛf'i ɲɛna e ɲɛ tɛ ne na ne ɲɛ t'i la mais ka ala bi yan n b'i ka kibaruya f'i ye hali n'i bɛ koto ko siga t'a la. ayiwa i komi waati sera a kuncɛyɔrɔ la donc i bɛ folikan laban bi jɛmu kɔnɔna na i b'o di lamɛnbaaw ma n'ala sɔnna n b'i bɛɛ lajɛlen fo ni alisilamɛya foli ani kelenya foli ani sinjiya foli ala ka limaniya di an n'u ma ala ka hɛrɛ k'an n'u ye n bɛ n ka diɲɛ wuli dugawu belebele in kɛ a tɛ ben siga t'a la ala t'a bɛɛ fiyewu i y'a fɔ bi donba in yɛrɛ kama n'ala sɔnna a tɛ ben o tuma ala k'an bɛɛ mago dilan ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye tunkarankew
an bɛ dugawu kɛ u ye ya rabbi mɔgɔ minnu sera ka bɔ ka taa kɔgɔji kɔfɛ k'i ba ni fa to yen mɔgɔ ka so ka di ye ka sago fɛn bɛɛ kan foyi ti mɔgɔ faso bɔ mais mun de b'o kɛ fandanya ɲɛsiranya o de la n ko dɔnnikɛlaw ma a y'a hakili to tunkarankew la dɛ a kan'u nɛgɛ parce que mɔgɔ caman de bɛ ne wele k'a fɔ n y'a dɔn tan n y'a bɔ tan n ye nin kɛ a ma ɲɛ bon f'a bɛ kɛ sababu ye a bɛ tɔgɔ ye di u bɛna ka sira mɔgɔ ɲumanw yɛrɛ ye ala k'a hakili ɲuman d'an ma donc an bɛna baro k'o kan o kumaw b'a danna o termes b'a danna komi an t'o domaine kɔnɔ bi mais ne kɔni b'a dɔn n'i ye mɔgɔ ka nafolo minɛ nkalon kan lahara i b'a fɔnɔ janɛmɛ kɔnɔ kelen filanan hakɛ dɔw ti bila ka lahara kɔnɔ dɛ n'i ye hakɛ mɛnlen a t'a mɛn birikɛnɛtigi de la birikɛnɛtigɛ la ala k'an bɛɛ sababa ma ala k'an sutura ala k'an laban ɲɛ ya rabbi ala k'an n'aw dɛmɛ ala ka hɛrɛ k'an n'aw bɛɛ lajɛlen ya rabbi ala k'an n'aw sutura ala k'an ka diɲɛ ɲɛ ala k'an ka lahara ɲɛ bɛɛ k'a fɔ amina mali kɔnɔ mali kɔ kan n bɛ ka dugawu kɛ n'ala sɔnna ala t'a ben ya rabbi lemani ala k'o d'an ma sababu ɲuman ala k'o k'an ye sababu jugu ala k'an kisi a ma ya rabbi ala k'an sɔn fo ka taa an sɔn alijinɛ na ala k'an kisi fo ka taa an kisi jahanɛmɛ ma ya rabbi an b'a ɲini ala fɛ diɲɛ malo ni a lahara maloba ala ka n'a ɲɛ la ala k'an sɔn ni maa min ko bi ka d'an na ala ka sini diya ka tɛmɛ a kan maa min ko ɲinɛ ka d'an na ala ka san wɛrɛ diya ka tɛmɛ a kan ya rabbi an ma maa baya kɔfɛ dɔgɔlima ala k'an kisi a ma sɔrɔw kɔfɛ nagasi ala k'an kisi a ma se kɔ dɛsɛ ala k'an kisi a ma ya rabbi ala k'an sɔn ala k'an laban ɲɛ ala ka limaniya di an ma ala ka ɲizɔnna limaniya de b'a bɛɛ ɲɛ ala ka limaniya d'an ma ni i ye limaniya sɔrɔ i bɛ kun n'i yɛrɛ ye i tɛ taa mɔgɔ ka nafolo détourner i tɛna mɔgɔ corrompu est ce que i kuma faamuya o ye limaniya di ala ka limaniya di an ma ala ka ɲizɔnna nin ye limaniya ye limaniya de ka fisa n'a bɛɛ ala ka limaniya d'an ma ka hakili ɲuman d'an ma ala k'an bɛɛ dɛmɛ ala k'an bɛɛ kunna wolo ala kɛra barika kama kuranɛ barika kama mɛlɛkɛw barika kama injila barika kama toreta barika kama waliju barika kama sheku barika kama kutubu barika kama anbiyaw barika kama tabinaw barika kama kira 100 ani kira 10 barika kama nabi ɲuman 100 ani 24 barika kama ni magan madina barika ye ni kureshu barika ye ni sirifu barika ye ni jabal kafu barika ye jabal nuri barika betul mamur barika betul magdisi barika ala k'an ka dugaw minɛ madina kaburu 7 ala k'an ka dugaw minɛ madina misiri 7 barika ala k'an ka dugaw minɛ ni arafa kɛnɛ barika ye ala k'an ka dugaw minɛ ni mina kɛra barika ye ɔ bamananw ko hakɛ bɛ fali kusamana ko ka na bɔ an bolo wa haza salamullahi alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ni ne y'a balimakɛ a n'a ka kalanden n'o ye ne professeur Abubakar Kureshi ye ka bɔ Bamakɔ Mali Yirimajɔ n'u ko dɔw ko i Lafi Kureshi dɔw ko ala ka Kureshi professeur Abubakar Kureshi ka bɔ Bamakɔ Yirimajɔ dugukɔrɔnin kɔfɛ CSK terrain kɔfɛ sɔli ala Mustafa salamu alaikum ne tun ye ani kuranɛ dungutigi ye n'o ye Abubakar Kureshi kuranɛ jiginna Kureshi minnu kan donc an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn nin jɛmukan in kɔnɔna na k'a yira u la fana k'a fɔ ni mɔgɔ o mɔgɔ de bɛ yen k'i mago bɛ a la a ye fɛn o fɛn fɔ nin e mago bɛ a la nin dɔ la caman bɛ yen ɲininkali caman bɛ yen an da ma se minnu ma mais doni a nataw la an da bɛna se nin caman ma a ka numéro WhatsApp numéro o filɛ nin ye i b'a ta i ka téléphone na wali kile i b'a ta bic la i b'a ta 79 16 64 30 00 223 kelen kɔfɛ i bɛ 79 16 kɛ i ka 64 kɛ ka sɔrɔ 30 kɛ k'a laban n'o ye 79 16 64 30 n'i ye o ta Abubakar Kureshi professeur i mana kɔri waati o waati i bɛ bɛn ni a ye karamɔgɔ mun bɛ yen ni numéro caman b'a bolo dɔ tɛ nin ye ni numéro kelen de bɛ a bolo san kalo 12 o de ye tiɲɛtigi ye an ka wuli an ka tiɲɛtigiw sɛgɛrɛ a t'a kɛ a ye min fɔ sisan kɔnɔdimi tɛ dɛ ɲɛdimi don a ye min fɔ dolo kan bɛɛ b'a dɔn min b'a la minnu bɛ jamana kɔnɔ jamana kɔ kan i taara jamana kɔ kan i ye gɛlɛya min sɔrɔ i m'i ka dolo de ɲɛɲini ka taa diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ bɛ dolo de bolo dolo karamɔgɔw bi Mali kɔnɔ Mali kɔ kan n'i tɛmɛna Abubakar Kureshi kan n ma dala n'i b'a ɲuman sɔrɔ donc a ɲuman dɔ de ye Abubakar Kureshi donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔn an ka diaspora an b'u bɛɛ fo fɛn bɛ jamana kɔ kan an b'a bɛɛ fo fɛn bɛ jamana in kɔnɔ an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔn an bɛ jɛn ka dugawu kɛ ala ka waati wɛrɛ ɲuman di ne ni aw kelenna bɛɛ lajɛlen ma wa assalamu alaikum rahmatulahi ta'ala wa barakatuh ala ka waati wɛrɛ di an ni aw bɛɛ lajɛlen ma